kanubaga kelenkelenna bɛɛ lajɛlen folen don nin wagati in na an b'a fɔ aw bɛ bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni sɛsɛsiri m'u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleli kɛ ka hakilinataw di o kan an bɛ a fɔ yanni an ka don jɛmukan kɔnɔna na an bɔra sunkalo kɔnɔ sisan tɔ ani sunkalo fɛtiw la ɲɛnamaya ni o ye selidenni an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen sanbɛ sanbɛ ka san caman yira an bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kanubaga kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ni o kanubaga ko hukumu kɔnɔna na an bɛ Abu Sanogo fo yan fo Côte d'Ivoire ale ye jɛmukan in lajɛbaga jɔnjɔn ye an b'a fɔ a sanbɛ sanbɛ ale ni kanubaga kelenkelenna bɛɛ lajɛlen o hukumu kɔnɔna na an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ CAN 2025 ni o baaraw kɛra ni Senegali de ye a jɔnjɔn ta Senegali de ye a kupu ta kɔfɛ an nana ye tugun k'a fɔ CAF olu y'a yira k'a fɔ u ma Senegali ni kupu in ma ka kupu in kan ka di Maroc de ma kun jumɛn de y'a to u ye ni laɲini kɛ ni laɲini fana kɛlen kɔfɛ yalima a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ wa o n'a ɲɔgɔnna caman o de ye an ka bi jɛmukan dakun ye ni an bɛna walawalali kɛ a kan sɔɔni an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw yɛrɛ bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di jɛmukan dakun kan ni maa b'an bolo kɔrɔ yan n'ale de bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan ni ale de ye Musa Jara kɛrɛnkɛrɛnnenya la journaliste sportif don a bɛ ɲɛ caman dɔn balontan hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ i ni ɲantuma Misi Jara an ba Abdulayi an b'i fo n bɛ sirifila lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na donc i ye dugawu min kɛ n bɛ n ka dugawu da o sanfɛ ka sɔrɔ ka a ɲini kanubagaw fana fɛ tuguni ko laɲini walasa an bɛ se ka kibaruya jɛlen di u ma donc ni fili kɛra yɔrɔ min na a ka kɛ hakili ka fili ye lawuli kama tɛ fasojɔ kuma a ka d'an ye o ka bɔ an da kɔnɔ ani fili bɔra ka yafa ma n'Ala sɔnna ma an b'i fo i wele i bɛna walawalali min kɛ faamuyali bɛ se ka sɔrɔ dakun hukumu kɔnɔna na yanni an ka don ɲininkali jaabiw kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye Musa Jara yɛrɛ jɔn ye fɔlɔ yanni an bɛ don kuma kɔnɔ. Musa Jara ye kunnafonidila ye kunnafonidila don n ye kunnafoni di kalan kɛ bi bi in na an bɛ waati min na ko sisan n yɛrɛ ka kunnafonidi gafe bɛ n bolo kunnafonidi gafe 3 kelen o ye Fanion ye kelen o ye Dabaliban ye kelen dɔ o ye Le Jour ye donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ la ka bɔ yen an bɛ waati min na ko sisan Énergie TV o kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔba ye an bɛ waati min na ko sisan kunnafonidilaw ka jɛkulu bɛ ni a fɔ a ma ko ASEP ni o ye sɛbɛnnikɛlaw ye o jɛkulu belebeleba n bɛ o tɔn kɔnɔna na donc n ye o farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ɲɛnabɔbaga fana ye Fédération Malienne de Judo kunnafonidila fana ye faamuna an b'i fo an bɛ don ɲininkali jaabiw hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ Confédération Africaine de Football n'o ye farafinna dolaci balontan soba ye u y'a laɲini k'a fɔ ko kupu ni o tun dira Senegali ma ko olu n'a man kan ka sabu kɛ ɲɔgɔnfɔ dɔw kɛra i yɛrɛ hakili la kun jumɛn de y'a to u ye nin hakilina in ta i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kan kun min y'a to u ye nin hakilina ta an bɛ se k'a fɔ hakilina bɛ ta don min na u ye a kun ta ka da sanfɛla na parce que balontan terrain kɔnɔna na balontan bɛ kɛ ni sariyaw de ye an ye k'a fɔ an ka segin kɔfɛ dɔɔni ka taga finale yɛrɛ lajɛ a ko kɛra cogoya min na i bɛna ye k'a fɔ balontan tension kun ka bon depuis a ma daminɛ donc finalement Sénégal bɛna bi dɔ don arbitre bɛ bi annulé donc maintenant u ka explication na ko arbitre kun ye fili fiyɛ yanni ka to bi ka don donc maintenant ni fili fiyɛra yɔrɔ min na bi tɛ yen tuguni quoi parce que ni fili fiyɛra action bɛɛ kan ka jɔ o ye arbitre ka décision ye mais o fana kɔfɛ tuguni balontan surunyalen na a banyɔrɔ la i bɛna ye k'a fɔ arbitre bɛna penalty dɔ fiyɛ k'a di Maroc ma o penalty min fiyɛra ka di Maroc ma Sénégal bolo o penalty in tɛ penalty ye donc olu bolo arbitre b'a fɛ ka olu siri k'a di Maroc ma u ka degeli karamɔgɔ Pape Thiaw ale ye wele bila a ka ntolacilaw ma k'a fɔ k'u ka bɔ terrain kɔnɔna na donc ntolacilaw bɔra damadɔni tora Sadio n'a fɔ Sadio Mané olu ye tɔw deli pour que u bɛ se ka segin ka na terrain kɔnɔna na cogoya min na donc o ye fait de jeu min kɛra terrain kɔnɔna na donc u seginnen na ka na arbitre kɔni ye ntolaci to yen a ka continuer fo ka taa se a laban yɔrɔ ma Sénégal sebaaya sɔrɔ finalement ntolaci kɛnɛ kɔnɔ ka wuli ka jɔ ni jɔnjɔn ye donc waati min na Sénégal ntolacilaw bɔra terrain kɔnɔna na fédération royale marocaine olu ye
réclamation requête don ka yira ka fɔ ko kɛwale min kɛra k'a bɛ sariya sɔsɔ ko fɔ parce que o fana sariya bɛ o de fɔ i bɛ o lawaleya kɛnɛ ka yen nɔ fɔ yanni ka to a taga kɔfɛ donc maintenant mɔgɔ caman tɛ min kalama ye o ye depuis terrain kɔnɔ yen nɔ Maroc y'a ka réclamation kɛ bon o réclamation ni réclamation kɛra parce que balontan sigiyɔrɔmalen don o balontan bɛ gérer ni charakisɛw de ye o charakisɛw la i bɛna ye k'a fɔ d'abord loi de jeu u bɛ yen nɔ ni o ye balontan loi de jeu les 17 lois de jeu du football o bɛ yen nɔ donc arbitre bi ye o de garant c'est l'arbitre est le garant de ces lois o loi minnu bɛ yen nɔ arbitre de bɛ janto olu la donc maintenant o kɔfɛ règlement spécial bɛ yen nɔ CAF yɛrɛ fana b'a janto olu la donc maintenant arbitre b'a janto min na o bɛ yen CAF yɛrɛ fana b'a janto min na o bɛ yen donc CAF b'a janto min na réclamation bɛ kɛ au niveau de la donc ni réclamation kɛra a bɛ bila ka taa yɔrɔ jumɛn a bɛ bila ka taa CAF ka commission discipline yɔrɔ ni a bɛ fɔ a ma ko jury disciplinaire donc requête mana taga yen nɔ olu b'u sigi de k'a jateminɛ n'u y'a jateminɛ kuma min na u bɛna dɔn n'a sɔrɔ an kan ka ɲangini kɛ walima ni an man ka ɲangini kɛ donc maintenant Maroc ka plainte tagara jury disciplinaire ɲɛkɔrɔla na donc olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ o ye jaabi min di o bɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɔra terrain kɔnɔ u bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin olu ma donc maintenant o kɔni o fɔlɔ kɛra an ye olu ye ani u kan ka kasabi minnu fana sara u fana bɛɛ lajɛlen walawala o décision kɔnɔna na Maroc y'a jateminɛ k'a fɔ ko jury disciplinaire olu ma sariya labato i n'a fɔ a kan ka labato cogoya min na parce que Maroc bolo u ka sarakisɛ CAF ka règlement spécial sarakisɛ 82 ani 84 ko olu sɔsɔra article 82 ani article 84 olu bolo o sɔsɔra donc maintenant u ye o ɲɛfɔ jury disciplinaire ɲɛna mais olu ma o ta ba la donc le fait que u ma ta ba la sisan Maroc ye requête kurala don jury d'appel la donc maintenant pour le mɔgɔ ka se k'a faamuya an fɛ yan nɔ n'i ko k'i bɛ a exemple ta an ka tribunal ordinaire la première instance bɛ yan nɔ o ye an ka commune i n'a fɔ commune 4 tribunal commune 5 tribunal donc olu ye première instance ye par exemple donc maintenant ani grande instance mais olu bɛɛ kɔfɛ olu ka décision kɔfɛ ni olu décision na n'a ma bɛn i ma i bɛ taa cour d'appel la donc maintenant jury d'appel bɛ i n'a fɔ CAF ka cour d'appel donc Maroc seginna ka taga jury d'appel la ka sɔrɔ ka taa u dama ka se k'a fɔ article 82 ani article 84 olu sɔsɔlen don Sénégal ye o kɛwale kɛ bon maintenant jury d'appel kelen na k'a ko jateminɛ u y'a ye k'a fɔ Maroc ye kuma minnu fɔ Maroc ye ɲangini minnu kuma fɔ ka ɲɛsin Sénégal ma a bɛ a kun bɔ k'a sabu kɛ sarakisɛ ninnu bɛ jumɛn de fɔ parce que kuma b'o yɔrɔ de la est-ce que sariya nin labatɔ sarakisɛ par exemple article 82 o ye règlement spécial ye bon règlement spécial in bɛ di jamana bɛɛ ma yanni k'a to compétition ka daminɛ donc a bɛ jamana bɛɛ bolo article 82 o bɛ mun de fɔ o b'a jira k'a fɔ ni équipe dɔ bɛ yen nɔ n'a y'a ban ka don terrain kɔnɔna na c'est à dire match kan ka daminɛ a ka fɔ match yɛrɛ ye 16h e y'i ban ka na terrain kɔnɔna na fo ka taa se minute 15 ma c'est à dire e ye temps ba ta i ma na terrain kɔnɔ arbitre y'a constaté k'a fɔ k'i ma na donc maintenant e bɛ jateminɛ i n'a fɔ i ye forfait kɛ i bɛ sen bɔ a la donc o tɛ Sénégal ka cas ye fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ni équipe nana terrain kɔnɔna na a nalen na terrain kɔnɔna na balontan daminɛna mais a y'a ban k'a fɔ ko balontan tɔ a sen t'a la tuguni c'est à dire a y'a ban balontan ni ma terrain kɔnɔ a ye dɔɔnin tan mais ko dɔw kɛra a murutira a y'a ban k'a t'a tɔ tan tuguni donc maintenant o la i bɛ jate i n'a fɔ i banna ka balontan kɛ i bɛ match perdu fana donc maintenant o règlement kelen fana bɛ tila k'a jira tuguni k'a fɔ o balontan kelen fana senfɛ ni équipe kelen bɛ yen nɔ ni o fana ye a ka minɛnw cɛ ka bɔ kɛnɛma ka bɔ terrain kɔnɔ ka c'est à dire a dimina a kun mana kɛ fɛn o fɛn parce que u y'o de fɔ hali a daminɛ na u b'a jira k'a fɔ a kun mana kɛ fɛn o fɛn quelles que soient les raisons donc a kun mana kɛ fɛn i bɛna na ni argument fɛn o fɛn donc a kun mana kɛ fɛn o fɛn e man ka bɔ terrain de kɔnɔ donc maintenant article b'a jira k'a fɔ a kun mana kɛ fɛn o fɛn ye ni balontan daminɛna ka ban ni équipe kelen bɔra terrain kɔnɔna na ka ban donc i bɛ jate i n'a fɔ i ye balontan perdu donc maintenant Sénégal ka cas bɛ o de kɔnɔna na Sénégal b'i yɛrɛ nka yalima u ma a jateminɛ fɛnɛ ni dimina kun kama o kun o fana man ka kɛ u ma o yɔrɔ jateminɛ hali n'o kɛra ɲangini kan ka b'o la i n'a fɔ Sénégal ta kɛra cogo min na o de b'a ko sariya ka kunna parce que sariya in kɔnɔ sariya b'a jira k'a fɔ ko a kun kɛra fɛn fɛn c'est à dire a kun mana kɛ fɛn o fɛn ye donc i man k'a kɛ de quoi c'est à dire fɛn do fɛn min ni e man ka kɛ n'o kun kɛra voilà u ma jateminɛ ko o yɔrɔ fɛnɛ la ɲangini ka kɛ o kun okumu kɔnɔna fɛnɛ la voilà donc maintenant ni ɲangini kan ka kɛ nin nɔ c'est à dire sariya ye tɛmɛsiraw de ye i bɛ taga tɛmɛsiraw de fanfɛla la par exemple ni i ye article 82 yɛrɛ ta k'a lajɛ na an ye o yɔrɔ fɔ k'a fɔ ko a kun mana kɛ fɛn o fɛn Sénégal bɔra don u bɛ sariya sɔsɔw ko fɔ 84 u bɛ ɲanginiw ko fɔ donc 84 b'a jira k'a fɔ ni kɛwale
minnu ko fɔra article 82 kɔnɔna na ni mɔgɔ min kɛra o sɔsɔbaga ye laɲini min bɛ taa ka ɲɛsin ma i bɛ ntolanci perdu wa 3-0 i b'a perdu ni o de ye fana donc i b'a perdu ni o ye n'a y'a sɔrɔ filaniden bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ walima n'a y'a sɔrɔ équipe min bɔra terrain kɔnɔna na u ka sebaaya tun bɛ yen nɔ donc maintenant a bɛ 3-0 o de k'e ka sebaaya ka kɛ dɔn 3-0 bɛ di e ma dɔrɔn o y'a bannen mais n'a y'a sɔrɔ ni équipe min bɛ ɲɔgɔn e bɔra terrain kɔnɔ ka min to yen nɔ o ka victoire tun bɛ yen nɔ donc maintenant automatiquement u ka victoire min bɛ yen n'a sɔrɔ 1-0 de don o 1-0 bɛ taa n'a sɔrɔ 2-0 o 2-0 bɛ taa donc maintenant 3-0 tɛ systématique au niveau là donc maintenant fara par Maroc ni Sénégal ka match la san juste un exemple critique la mɔgɔw olu bɛna jateminɛ san k'a fɔ bon maintenant ko yɛrɛ esprit ye jumɛn an kan ka jumɛn de privilégier yala an kan ka résultat sportif de privilégier terrain kɔnɔ walima an kan ka droit sportif de privilégier bon dans la plupart des cas c'est le droit sportif qui prime sur le résultat sur le terrain parce que an y'a ye o exemple camanba kɛra i n'a fɔ e Sénégal ka misali d'i ma cogoya min na résultat min sɔrɔla terrain kɔnɔ o annulera Sénégal kanu na pour que match bɛ se ka réussir Sénégal sɔrɔla ka gagner donc o b'a yira k'a fɔ Sénégal bɛ ka kasi fɛn min nɔfɛ bi ale yɛrɛ y'o sɔrɔ en 2016 donc ballon ye sariya ko de n'a se ma don min na a ka kunna mais ni i y'a tɔnɔbɔ don min na i bɛ nisɔndiya. nka an bɛ se k'a fɔ o kaw tɛ kelen dɔn i bɛ an bɛ a ɲini fɛnɛ ni sannɔ Sénégal k'a fɔ ko ale tɛ coupe di u bɛ walima Sénégal u ka u retire ka bɔ CAN yɛrɛ la yalima ɲangini bɛ se ka bin u kan o kisa bɛ se ka kɛ cogo di. bon o de ye ko la gɛlɛmanba ye c'est pour cela i b'a mɛn dugu kɔnɔ ko Sénégal tɛna coupe di Sénégal tɛna coupe di de diyagoya de c'est-à-dire dɔw bɛ kɛ min na déjà o ye comme a fɔra ko plainte donna tribunal arbitral du sport la o plainte jaabi k'a jira k'a fɔ Sénégal jo bɛ a la voilà parce que a dɔw la CAF bɛ décision ta u ka sariya kama mais i t'a sɔrɔ TAS la olu bɛ se ka a jaabi k'a fɔ ko CAF dusura donc o dusura an ka a yɛlɛma an ka kɛ cogo wɛrɛ la donc tribunal arbitral sportif bɛ se ka o kɛwale bila sen kan donc ni o ma bila sen kan ne de y'a confirmer k'a fɔ ko CAF ye décision min ta ko de y'a yɛrɛ yɛrɛ ko nɔgɔ foyi tɛ o la Sénégal bɛ segin ka taga ni trophée ye le Sénégal n'aura même pas de choix parce que diyagoya de don quoi diɲɛ bɛnkan de y'o ye donc maintenant i bɛ segin ka taga ni trophée bon an ka kɛ yɛrɛ ko Sénégal ko k'a tɛ segin ka taga ni trophée donc i bɛ trophée garder trophée ye nɛgɛ dɔrɔn de trophée valeur o de bɛ trophée yanga bonya trophée ye nɛgɛ dɔrɔn de a valeur ye jumɛn ye k'a jira k'a fɔ ni i bɛ taa compétition la siɲɛ wɛrɛ i b'a ye équipe minnu ye coupe ta i b'a sɔrɔ étoile b'a la i tɛ se k'o k'i yɛrɛ la c'est comme si n'i y'o kɛ bi a bɛ n'a fɔ i ye sonyɛli de kɛ o donc étoile b'a i ka trophée hakɛ de kofɔ donc an ni Sénégal tora y'a kan na donc a tɛ se ka na ni étoile wɛrɛ ye tuguni quoi donc dɔw min bɛ kɛ dɔrɔn o ye tasi k'a jira k'a fɔ Sénégal a CAF ye décision min ta a décision ma ɲi Sénégal ka coupe ka to a bolo. yɔrɔ yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ k'u ye a suspend fɔlɔ. voilà i bɛ se ka i ka hakilina fara o. voilà justement a suspend parce que Sénégal ye requête don u kun y'a kuma fɔ mais requête donna donc maintenant kunun an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko tasi ye décision fɔlɔ min taara ni o ye k'a fɔ ko a trophée minɛ Sénégal la k'a di Maroc ma ko décision u k'a suspend donc suspension in bɛ jumɛn de ko fɔ trophée min bɛ yen a bɛ n'a fɔ trophée gulonnen bɛ sanni dugu cɛ sisan a tɛ Sénégal bolo a tɛ Maroc bolo voilà mɔgɔ m'o de faamu c'est-à-dire a tɛ di Maroc ma a tɛ di Sénégal parce que vu que mankan bɛ a nɔfɛ donc olu bolo a man ka di mɔgɔ si ma fɔlɔ donc maintenant a bɛ fɔ o de ma ko gel le trophée est gelé maintenant donc trophée tɛ mɔgɔ si bolo. donc n'a tɛ mɔgɔ si bolo a kun ye min ye pour que fɛn kana kɛ fɛn min a répareli bɛ gɛlɛya par exemple Sénégal ye coupe dira Sénégal ma o réparation bɛna gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ parce que coupe dira olu ye fɛti kɛ n'a ye récompense kɛra n'a ye o récompense kɔfɛla na fana i b'a ye k'a fɔ CAF yɛrɛ ye wari dɔw di Sénégal ma o wari min dira Sénégal ma o wari fana olu donn'o donnaw fɛ ka ban donc finalement c'est un problème donc la réparation devient très difficile bon maintenant ni o ye a to ten ni tasi y'a to ten Maroc fana ka a ko ka segin Maroc ma bon n'a bɛ segin Maroc ma c'est avec les avantages donc n'o avantage fana seginna Maroc ma sisan et que tasi k'a jira sini k'a fɔ ko non Maroc jo t'a la Sénégal de jo bɛ a la donc finalement la réparation devient très compliquée donc c'est pour cela ni a plainte sugu sera tasi la décision min bɛ yen nɔ ni o ye blocage ye o y'o décision suspend donc n'o suspendra maintenant mɔgɔ si ta tɛ a ye donc ni kiiri tigɛra kiiri jaabi mana min di ne ko k'a fɔ ko Maroc jo de don coupe bɛ di Maroc ma ne ko k'a fɔ ko Sénégal de fana jo don coupe bɛ ta a bɛ di Sénégal ma donc maintenant an bɛ se ka min fɔ a la dɔrɔn o ye o niveau ye bon maintenant tasi ka niveau la mɔgɔ bɛ se k'i sigi a fɛn damadɔ de ma kɔnɔ d'abord
il sait que quand fait décision d'état ou jury disciplinaire jury d'appel et décision d'état il sait que décision confirmée parce que nous il y a effectivement jury disciplinaire basé texte minuka abe akumbo parce que nous dans quand vous avez règlement spécial vraiment il sait que travailler la jet il sait que tout Sénégal il sait qu'à parce que le cri de Chara qui n'était pas Chara fait le bon temps gérer ou Chara bébé ta baraka ni aye bon nous autant que la il sait qu'à fait décision d'état ou décision il y a des cas donc nous kera Sénégal be perdu ou do bayira ga fo kafu décision ni ta ni décision mai donc Sénégal ka kubu ka to Sénégal bolo walma we se ga fo bon maintenant kafu décision ni ta décision kai nka décision tara wakati mun a wakati ya soro ko do kera ka ba donc we se ku si ya jere we a ramadia ore sa ga jule donc se ga trophée de tout Maroc bolo mais Sénégal avantage mun dia Sénégal ma avantage de tout Sénégal ça wor mun dia Sénégal ma ou tena o mun ula donc parce que ni a chef fo ni ga ke Bolontan à ce stade-là. Donc, quand il sait qu'au fond, il y a éventualité soit que fait de Sénégal avec du Maroc ou bien compensation financière des gars là coupe du Maroc mais Sénégal n'a pas Sénégal n'a pas tout abonné déjà ou tout n'amène à la tournée qu'a fait quoi. Donc on sait ce qu'il y a ou Maroc parce qu'à niveau là mais que les baraté parce qu'à des temps nous avons tant d'état que sur à Djabi Mabo parce que quand il y a début mois de juillet final temps amène ou à Kalo Badi Makono. C'est 2025-2026. Voilà. Donc, à Diana, quand il y a décembre, janvier 2025 en 2026. Bon, maintenant, quand le final est en février, mais quand le final est en maintenant, et le mois de il y a un fort, on retourne là, Rikati Dona, mais Rikati Dona, dans l'enquête de Daël, dans l'enquête de Tanta, le Diaguade. Donc, on va se dire à aller passer, pour le moment, il y a un mais Chara Koukmarino, on se voit d'ailleurs, Allah sur le fait, il y a donc en 2016 ni Sénégal 2016 tata kala je ina mu jadi mine Sénégal be rekati do wati mona o kera en 2016 rekati jabi be bo wati o kera for 2017 donc rekati bora sans flyer temene ko fait presque donc il a dit ka fo souvent habitant donc ni afa ko ni tanta ko jugo Sénégal ni so jara mina ni tanta mais au moins Sénégal balika o ko ta fana mina tugo balontan shara aka kuna me shara mais tasi bi se ka bolo se ka koloni fait kafu bolo se ka koloni ka da ko ro jumena comme il a fait balontan je ne fait fly règlement spécial B loi de jeu fana be donc loi de jeu garant arbitrier donc arbitrier woni balontan tourno akata se fo à labana mo chama yo o de fo ko jumena arbitrier match tout akata parce que on a sur ko équipe bala terrain wono ka ba ko ya abani donc Sénégal ko manga Sénégal na tuguni ali Sénégal sigana kan arbitrier ko ma fo do match bana donc parce que Chara ba fo ko match bana c'est là où beaucoup de gens se trompent aussi il y a fo arbitrier balaka Chara mi bateau loi de jeu quand vous Chara mi bateau compétition et règlement spécial parce que règlement spécial c'est pour imposer la discipline donc maintenant loi de jeu d'une part oui Chara mi attalé ou bien balontan be coiffé donc on t'a mais kafuma ota FIFA ma ota donc c'est pour dire que le règlement be a baissé en fait kafuma ota FIFA ma ota fait international football board fait ou de ota FIFA mais au lieu au minta loi article 5 article 2 on va dire qu'à fond arbitre clé de massa terrain konana donc arbitre de décision ni ta terrain konana ou décision ou de décision donc loi 5 de urfo balontan loi bon maintenant arbitre mettre le terrain non mettre ko ni balontan tourne akata c'est fort à l'avant yoro matugoni bon il va qu'à fond arbitre flou refarake parce que Sénégal balontan be bolé na kataka kelema normalement où c'est une tola kana parce que balontan mana bo terrain on de malade dron ni de carton de dima donc ni bon na be bora terrain ko kataka ou clara la segna na arbitre ma carton fou du uma donc arbitre filito baraka ça pour dire que a ko filito baraka mais arbitre ga fili ou tisi ka Sénégal fanaka fili effacer ka bon nova arbitre ga fili ba dana Sénégal fanaka fili be adana ni sanction de arbitre kama o sanction bisa ta arbitre kama mais Sénégal indiscipline ni terrain ko na fana o fana ni fana bisa ka ta bi Sénégal kan il a faut kafuga règlement Chara ba fo donc ni Chara la bateau ba de kele il y a des jours la bateau ba arbitre aller ko ni la bateau ka passer dans là-bas donc maintenant nous au coffre nous il y a des jours la bateau ka nous de faire réclamation de commission discipline favela donc je pense que au barreau de Blara et Senga que va le bec on a
mais ni an y'a jateminɛ k'a fɔ fɛnɛ mɔgɔ caman ka réaction bɛ ka yira k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye coupe in ka minɛ Sénégal la yalima jama population ka réaction ninnu hali balontanaba dɔw bɛ yen nɔ joueur kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique joueur dɔ bɛ France ko Joseph Antoine Bell ale y'a yira k'a fɔ ko a décision c'est pas a man ka kɛ quoi mɔgɔ caman y'o yira yalima o décision in fana bɛ se ka jouer k'a fɔ ka décision kan pour que a ko ka bila a bɛ se ka influencer a bɛ se ka fɛn dossier influencer mais ce qui est sûr résultat sportif o de ka di sportif bɛɛ en réalité kuma b'o yɔrɔ de la quoi par exemple ni a balontan n'a fɔra décision min taara tan n'a sɔrɔ ko a kɛwale tora sen na finalement n'an ma kɔlɔsi balontan bɛ laban tribunal de kɔnɔna na c'est à dire o de kɛ ballon ka taa terrain kan mɔgɔw b'u sigi de ka recours de ma kɔnɔ donc maintenant recours bɛna kɛ mɔgɔw ka hakɛ ɲini yɔrɔ ye ka tɛmɛ terrain kɔnɔna kan o de kama mɔgɔ fɛn fɛn balontanna kɔrɔ o a kɛra balontan dirigeant i b'a ye k'a fɔ décision in ma diya si ye parce que olu bolo o ka di olu généralement résultat sportif bɛ sɔrɔ terrain kɔnɔna na o de ka ta baara ka kɛ ni a ye donc maintenant ni sanction minnu bɛ ta o ye sanction disciplinaire ye olu ka ta kɛrɛfɛla na walasa résultat sportif bɛ se ka préserver cogoya mun na arbitre ka fanga o bɛ se ka to a bolo cogoya mun na bon comme nin ye final de o de y'a to a kuma cayara sinon résultat sportif caman bɛ yen nɔ minnu sɔrɔla terrain kɔnɔna na mais u annulera kɔfɛ ka da sariya sɔsɔ baaraw kan dɔw ta ye dopage ye dɔw ta ye ka joueur dɔw aligner ka sɔrɔ u ka administrativement u ka dossier dafalen tɛ donc o n'a ɲɔgɔnna caman équipe caman bɛ yen nɔ minnu ye match gagné olu a perdu après le match donc maintenant k'a fɔ ko ka match perdu match tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ nin tɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye mais ka coupe minɛ mɔgɔ la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma nin tɛna kɛ o siɲɛ fɔlɔ ye parce que a kɛwale la i b'a ye k'a fɔ CAN compétition phase finale kɛnɛ kan nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ bon n'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Sénégal ye min fana kɛ o fana ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ parce que ka CAN finale to sen na équipe ma deli ka bɔ terrain kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ protestation kɛ fɔlɔ bon n'i ye wale kɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ni sanction binni kan min ɲɔgɔnna fana ma deli ka kɛ moi je pense que en tant que légaliste mɔgɔ bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ a ye mais en tant que sportif tɛgɛrɛ fɔli ka gɛlɛn parce que sportif bɛ fɛn min privilégié très souvent o ye résultat sportif ye alors que droit sportif o de bɛ yɛlɛ résultat sportif de sanfɛ parce que droit sportif de bɛ résultat sportif recadré donc n'a ma ye k'a fɔ ko o bɛ o encadré déjà o b'a yira k'a fɔ droit sportif de fanga kan ka bonya ka tɛmɛ résultat sportif ye sur le terrain bon maintenant mɔgɔ caman bɛ émotion de kɔnɔna na en réalité parce que mɔgɔ n'i ye réalité ta en face i bɛna ye k'a fɔ jury d'appel o décision min kɛ i bɛna ye k'a fɔ u bɛ u jo fɛ bon maintenant u bɛ u jo fɛ ka kɛ ni u ka sinsin bere ye u y'u sinsin ni sariyaw de sɔsɔ cogo tɛ o la Sénégal bɔra terrain kɔnɔ a ma bɔ terrain kɔnɔ nɔgɔ tɛ o la Sénégal bɔra terrain kɔnɔ na sariya b'a fɔ ko n'i bɔra terrain kɔnɔ i kan ka match perdu wa walima sariya t'o fɔ sariya b'o fɔ fana o fana yera mɔgɔw fɛ bon maintenant sariya m'a fɔ ko n'i seginna ka na terrain kɔnɔ Sénégal seginna ka na terrain kɔnɔ na donc a bɛ n'a fɔ Sénégal ka segin ka na terrain kɔnɔ na c'est un non événement parce que ce n'est pas prévu par le texte donc o ye olu ka faamuya ye mais interprétation ko de don a bɛ se ka kɛ au niveau du TAS olu fana bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ nin kɛwale in kɛra mais c'est vrai u bɔra terrain kɔnɔ na mais u seginna ka na terrain kɔnɔ na tuguni o ye circonstance atténuante ye parce que kiiri fana na o fana bɛ jateminɛ donc wale dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ a lajuguya donc wale dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ a lanɔgɔya donc olu bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ donc circonstance atténuante bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la u ye min kɛ a ma ɲɛ mais u seginna ka na terrain kɔnɔ na u bɛ nimisa ko fɔ mais an k'a jateminɛ sanction farinyana kojugu an ka fɛɛrɛ kɛ an ka dɔ bɔ a la mais an bɛ niveau min na ko sisan n'i ko k'a fɔ ko i bɛ fɛn fɔ jury disciplinaire ma walima jury d'appel ma an bɛ se k'a fɔ a bɛ bila émotion minɛ de kɔnɔ na sinon u bilalen bɛ sariya min labatoli kama u ye o sariya labato hali n'a sɔrɔ a kun ka d'an caman ye Sénégal ka se ka trophée ta ka trophée ka to Sénégal bolo parce que caman y'a kɛ golofinko de ye alors que golofinko ni golojɛ ko tɛ mais sariyaw de bɛ yen nɔ est ce que sariya labatora walima sariya ma labato moi je pense que débat bɛ au niveau de la. kosɛbɛ voilà o yɔrɔ faamuna nka sisan tɔ ni coupe in bɛ na Sénégal de bɛ na n'a ye wa walima CAF de bɛ taa nɔfɛ Sénégal. bon a bɛ fɔ i ka na n'a ye a bɛ fɔ i ka na n'a ye CAF b'a demander fɛ i ka na n'a ye parce que nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔ ka trophée ta walima ka médaille ta
a tila k'a lasegin bon parce que CAN final ta la nin siɲɛ fɔlɔ ye mais n'i ko k'i bɛ taa discipline wɛrɛ ta Jeux olympiques la i b'a ye k'a fɔ athlète dɔw bɛ yen nɔ minnu ye médaille d'or ta u ye médaille d'or ta 100 ans tɛmɛnen kɔfɛ a tigi welela k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko a tigi tun b'a dopé a tun bɛ ɲɛnaminimafɛnw de ta k'a ka boli kɛ a ye médaille fɛn fɛn ta a welela a fɔra a ɲɛna a nana n'a bɛɛ i b'a bɛɛ lasegin de donc parce que i m'a ta sariya kɔnɔna na i y'a suɲɛ de quoi voilà i m'a ta sariya kɔnɔ i y'a suɲɛ bon o ye dopage ye donc dopage suɲɛni bɛ cogoya min na ka joueur aligné ka sɔrɔ min ma qualifié o fana ye suɲɛni de ye donc maintenant compétition ko ko i kana nin kɛ i ye o kɛ i tilara ka n'a kɛ donc n'i ye o kɛwale fana kɛ tuguni o fana bɛ ni o kɛ tila ka trophée ta a bɛ i n'a fɔ i ye trophée suɲɛ donc suɲɛni ma bɔ suɲɛni la c'est à dire suɲɛni dɔ niveau ka bon ni niveau dɔ ye mais suɲɛni bɛɛ ye suɲɛni de ye donc peine b'a bɛɛ lajɛlen la fana bon maintenant mɔgɔw de ko la k'a fɔ est ce que Sénégal ta peine maximale de tun kan ka kɛ wa donc ɲininkali bɛ o yɔrɔ de la mais an b'a sɔrɔ an bɛ tasi ma kɔnɔ ni tasi ye jaabi min di an ma. mais i ka kuma kɔnɔ y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Sénégal ni ko in fɔlɔla Sénégal de la olu de fɔlɔla ka nin waleya in kɛ CAN kɔnɔna na ka bɔ mais min fana kɛra Sénégal la terrain kɔnɔ yalima o delila ka kɛ mɔgɔ la CAN fana kɔnɔna final hukumu kɔnɔ. arbitre ka file fiyɛ bon arbitre ye mɔgɔ min bɛ file fiyɛ ale ka décision bɛ ta à la fraction de seconde hali n'a sɔrɔ VAR bɛ yen nɔ bibi la pour que ka se ka appuyer mais mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ arbitre ka suɲɛni kuma fɔ mais n'i k'u ma k'u k'a prouver c'est très difficile par exemple mɔgɔ caman b'a la k'a fɔ bi ko ko est ce que politique t'a k'u senkɔrɔ est ce que arbitre sannen tun tɛ wa est ce que arbitre tun t'a la ka baara kɛ Maroc ye an bɛɛ b'an sigi an b'o de fɔ parce que hali Mali ni Maroc ka match la an y'o de fɔ an b'a fɔ ko bɛɛ tun kɛra pour que Maroc bɛ se ka gagner cogoya min na Maroc ye match minnu kɛ phase de poule kɔnɔna na ka na se fɔ final la i y'a ye k'a fɔ nka yera a yɔrɔ caman na mɔgɔ caman bɛ voilà mais caman bɛ a kuma fɔ mais sauf que sariya bɛ min fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko arbitre ye fili kɛ arbitre fili kɛ terrain kɔnɔna na a y'i minɛ ka di nin ma donc e ka requête don arbitre kama mɛn ni requête don arbitre kama n'a fondera match bɛ rejouer o ye diyagoya de ye arbitre bɛ suspend match bɛ rejouer bon maintenant fo ka taa se sisan ma ne m'a mɛn ko jamana ye plainte don arbitre kama parce que ko Maroc y'a kɛ tan Sénégal ma plainte don Maroc kama ko parce que ko arbitre ye suɲɛni kɛ walima Sénégal ma plainte don k'a fɔ ko nin kɛra donc ni ma plainte don e min plaint o kɔrɔ k'a fɔ ko fɛn de ma kɛ donc arbitre bɛ se ka suspend fɛn kelen min na dans la plupart des cas n'a ye faute technique kɛ donc faute technique ye min ye ballontan sariya kisɛ ni o ye loi de jeu de football ye ni a ye olu sɔsɔ donc là il commet une faute technique o ye arbitre bɛ se ka suspend mais arbitre ka appréciation kama arbitre tɛ se ka suspend o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye fana n'i y'a ye k'a fɔ par exemple penalty la ni Sénégal bɛ k'a fɔ ko penalty dira an ma sɔn parce que penalty ye a namarala de donc Sénégal bɛ se ka requête don u b'a fɔ alors an ma sɔn donc penalty kɔni an ma sɔn donc ni e ma sɔn a ma déjà a banna match kɔni bɛ to a bɛ continuer parce que arbitre tɛna match jɔ a kama ale ka décision o bɛ to o bɛ continuer penalty bɛ ta match bɛ ta fo ka taa match ban mais e ka requête bɛ yen o requête jaabi bɛ sɔrɔ ka bɔ kɔfɛ ni jaabi y'a jira k'a fɔ effectivement arbitre bolo sunnen kɔnɔ donc automatiquement match bɛ résultat min sɔrɔ o bɛ annuler match bɛ rejouer o de kosɔn ni exemple ta 2016 cas kan a match tan na arbitre ye penalty di Afrique du Sud ma Sénégal ko non ko penalty nayi ko penalty namarale Sénégal ye requête don Sénégal mi ye requête don ko mo bali ka ku de requête ça le fait là déjà il y avait fait quoi fait ko la bogo jugo manipulation de fanga ko la bogo en réalité manipulation de fanga ko la bogo sinon e requête don en 2016 ka ira ka fɔ ko penalty kɛra ma so ama donc kafi ako analyser kalo chama sans fla tɛmɛnen yɛrɛ kɔfɛ kafi a analyse tɛmɛnen kɔfɛ y'a ye ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ ka di ala nɔgɔ tɛ a la arbitre a sanna de ka match in fɛ donc arbitre ye wɔɔrɔ de minɛ donc arbitre suspendra à vie match annulé résultat annulé la Sénégal kun bugɔra mais match résultat annulé la k'a rejouer Sénégal tilala ka gagner tuguni 2-0 ka qualifier ka taa coupe du monde 2018 la donc c'est pour dire que ni namarala terrain kɔnɔna na arbitre fɛ o tɛmɛsira ye min ye mɔgɔ t'o ɲɛfɔ Sénégal ɲɛna parce que Sénégal y'a tɔnɔ bɔ ka ban donc ça ce n'est pas un argument qui peut vraiment être défendu donc un sportif de émotion bɛ na parce que a ka di équipe min ka gagner i t'a ka fili ye i t'a ka erreur ye mais adversaire ka
fini i bɛ o de ye i bɛ arbitre ka fini ye donc n'i ka jamana ni jamana wɛrɛ bɛ jouer i b'a ye kuma bɛɛ arbitre bɛ e ka jamana de compte la a dɔw la kuma dɔw la n'a fɔra k'i ka na ni argument ye tu ne peux pas avancer un argument solide donc o fili bɛ an sɔrɔ kuma caman o de kama mɔgɔ caman ka yeta ani arbitre ka yetaw tɛ kelen e b'a ye cogoya min na ani arbitre b'a ye cogoya min na o tɛ kelen donc arbitre fana bɛ terrain kɔnɔ o fana la kɔlɔsili ni mɔgɔ dɔw de fana fɛ tuguni n'o ye superviseur ye so c'est très facile k'a fɔ dɔrɔn ko arbitre y'a namara o ka nɔgɔn ni diɲɛ fɛn bɛɛ k'a yira k'a fɔ ko dɛmɛma la ka kɛ pays organisateur fɛ o fana ka nɔgɔn ka tɛmɛ a fɛn bɛɛ kan Maroc ta kuma bɛ sen na bi mais kan tɛmɛnen n ko Côte d'Ivoire ta fana kuma sen na o wagati fana kɔnɔna na voilà yalima fana an y'a mɛn ko Maroc gagne na tapis vert o kuma fɛn fɔ i bɛ se ka walawalali min kɛ tapis vert yɛrɛ jumɛn yanni an bɛ nɛgɛjuru sira la voilà tapis vert ye balontan jaabi dɔ ye jaabi min ni a bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i m'a sɔrɔ terrain kɔnɔ donc tapis vert ye o de ye c'est à dire terrain kɔnɔna na i bugɔra walima terrain kɔnɔna na a ye filanin bin kɛ donc o b'a yira jaabi ɲɛnama ma sɔrɔ terrain kɔnɔ i ma gagné terrain kɔnɔna na bon n'i ma gagné terrain kɔnɔna na i bɛ gagné kɛnɛma de i bɛ victoire min sɔrɔ kɛnɛma o de ye tapis vert ye donc tapis vert très généralement o ye jury disciplinaire walima jury d'appel olu ka décision o de bɛ abouti tapis vert la donc maintenant ni o bɔra la résultat sportif o bɛ terrain kan mais tapis vert o bɛ bureau kɔnɔna na donc a bɛ Maroc ma gagné terrain kɔnɔ mais Maroc gagné na bureau kɔnɔna na voilà a faamuna kanubaga minnu bɛ yen nɔ ni olu fana bɛ fɛ k'u hakilinataw di walima ka ɲininkali kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi foyi t'a la a bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 93 91 68 92 aw fana hakilinata ye jumɛn ye an ka jamukan dakun kan ni jamukan ni an y'a ye k'a fɔ kafu olu y'u ka décision bɔ k'a jira k'a fɔ Sénégali coupe ko a ka segin Maroc ma k'a sabu kɛ ko fɔɲɔgɔnkɔ caman donna la o n'a ɲɔgɔnna caman allo an y'a ye ko fɔɲɔgɔnkɔ caman donna la aw fana hakili ye jumɛn a bɛ hakɛ to n'a ye wulili ka aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ kumakanw mɛn ka ɲɛ minnu fana b'an wele n'u t'an sɔrɔ a kana décourager aw ka timinadiya weleli la allo kanubaga kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen foli n'u kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ to k'an lajɛ kan allo ani tile ne kulo b'aw la o hakɛ to i ka dɔ fara kumakan kan a bɛ ka babu mun kɛ nin bi tile in na balontan ni kuma ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ invité y'a fɔ cogo min na tapis vert nin i b'a ye n'i ti a degeli fana kuma ka ca quoi mais Sénégali kɔni k'a bila a kunna ni aw y'a bɛɛ kɛ ka tɛmɛ ni vainqueur dira aw ma donc nin nin bɛna aw tɔɔrɔ quoi parce que olu sera k'u seko kɛ physiquement terrain kɔnɔna la donc i b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ foyi ni ɲɔgɔnna caman bɛna kɛ min tɛ nin si ye balontan ye i bɛ se minnu dɔrɔn i b'o de yira donc en même temps kapu maaw k'u hakili to a la parce que farafinna balontan filɛ nin a ma nɔgɔ dɛ et puis suivi bɛɛ lajɛlen kɛ pour que farafinna balontan ko in kana dabila n'o tɛ i b'a ye san o san i bɛ taa sɔrɔ compétition min kɔnɔna la dɔ b'i plaint k'a fɔ ko namara de kɛra n na pour que n bɛ bɔ walima fɛn dɔ donc u hakili to yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ka jateminɛw k'a kan kosɛbɛ a faamuna an b'i fo an b'a fɔ kanubagaw ye n'a ye weleli kɛ aw ka kumakanw kɔrɔta walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya min na a b'aw mabɔ teliw fana na walima k'u faga allo alhamdulilah i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min
ame ka dubaga kelingin la bela de fo na wulu ka hakilna ko gum konna na aba ma botelula wal mo ku fa wala sama kuma o me abe haketo fana ka kuma kan korota am se ka o me ganye to kum allo ande nse ito ko ni jam ka wala ga bom Allah ga ko ambi fo ya gilne jame nga jam ga da kun ka jame ta ne ta o jarang ni ke nan ne aha yura mina yura ba ne na ta ra ra ni ne ya Allah aha yura mina ni na ya bi da la ni atini bina de mo so tilaki idri ne ti na ga mi ti ti ya to ne ti ere ni sa ga zero mi ti ti ya ini sahabat dari dia itu belajar seperti ini cara jadi orang lain. Sebenarnya jadi sebenarnya itu jadi selain dari segi aku ni kan beli kamu tu seperti kalau dia dengan di Allah seperti dia kamu di dengan di Allah. aha Itu sebenarnya dengan murid orang lain. So ambil orang seperti dia Sera atau brandas la classe de numéro qui yani alde dito ako dedi yung perla o di berla ko na iti sinal ba pero ya pero wala sa dito le ya sa dito ndi ani sa de na tra ga jadi de ora aha abi fo ikawelila ambi kanu ma fu al sababu le luke ko hakin na taw dine ngi ngal minu bulo ka kenami se kam jabi bashital allo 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 ito kan ni jam ka wala ka do allo to kan ma jam duma ka wala ka bon ya le ko ni ta tangara ka wajo ambi fo yakin na juma jam ka da kun ka isare tangara ai tangara akato yakin na juma ga jam ka da kun ka bo ne hagla ni ngal naw aha ngal ga ke kala ram ni ni aha do ni ni ko bo tere na ta tra mi ni an ti ga ya mariya aha bo ni bo ni to yo don afamna ni se mo ti na ni bo ni aha abifu ince ka hakilna na alsa absaga wuli ga hakilna tawdi ni ni ngal be minu bolo na mi saka min jabi fena ba shi fushi tala allo to kan ma jantuma ka wuli ga bam hakate ki ma botilla alhamdulillah ba shi fushi tala yakilla juma jam kan da kun ka wala umar ko ne ka ko ne Andi fe Umar wala ne ya ni na ne de la ka ko ga aha wala ba ne ko ne ko ngal ga ko ngal ga du la ni to ko ka ni la ka du ma du aha al bi ne ko ka ka du ma du ko aha wala ba ne ko ne ko yang to al bi ta ta wala afam wala me ko ni aha me mo mo na la mo de ni de la para wala ti ja ko re ta ni ko ma ja ni aha wala ni ti mo de re da la ta ni ta do de te do ni da belen ja ta ko ni ta de na do ni ko sebe wala me ko ni mo yoro ya la do wala na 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 yoro mo ta la de de la ta ka ni la ta na ma ti de ni da la de to la ka ti ni la bo ni yoro ko da aha wala afam wala tena tena ko ko ali ko ta pro bi la do ko sebe wala afamna abifu alsa mo kile hakilna kile bebe sega wele ki hakilna tadi
allo allo yakine jume anga jam kan ta kunka allo allo ito ni jam kan wele ga bom lawi da mere ka wata dia ambi fo ite ka jume fo anga jam kan ta kunka wala atina ni du ba de ma je ko ta jona kwa aha allo uncle bila no aha du ba de ma se la décision ta jona kwa ah to di parce que ila aha para yani balo tuma danina aha hukum bayra muhuda aha aha ambi fo alsa mo kele hakilla kele bela de hakilla bi kullelino ni munu be fa kali ngal fanaka nam saka munu jabi ba shifu itala allo allo aleka ni ga juru sira jafa ambe kanu wa kele ngabi la dufo allo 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 ito ni jam kan wele ka bom ya damele ko patna idamele ambi fo ya yakine jume anga jam kan da kun kan so ni la hadu ya ni de kala lu fikir do aha oh allo uncle bila parce que al fikir real de quoi ah to godi parce que je ne parle pas de ko al fikir man la ko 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 aha comme ni wala kiri ni wala aha parce que ni je ne bola ka ta ko da mora me ko sebe afina la ko ga parce que ala ka fa ko ni bola aha ni de kiri ni ko ko ni tena aha ni ko ko sala ko bola ni ni respect ki abana aha na me ku yero ku da de carton jeni ni amud aha de la libre problème de cri afamna voilà ambi fo ini chega kilala alsa ambe kanu ba fu ko sebe o tito ma allo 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 ito ni jam kan wele ka bomi badra me ka bomi ni kali ambe bisabu na la min be fo to la yakine juba nga jam ka da kun kan do adla mere la aha muga ko ni la asre urde ne to hare aha alvidi transidi maro me rapina aha mais ni maro qui est transidi est-ce que ka ballon da transidi déjà aha est-ce que c'est arbu ko ba ko ni ko ni est-ce que ma ko ni maro ko ko tabli afamna afamna wala muga de la grossa ku ni to Sénégal bolo ko ke maro ni ke ni transidi amara ma ko aha wala ira ku ni to Sénégal da bala ko sebe woro di ma afamna mi fo ini ce ka hagin nala bebe saka bi le ke yakin na tadi ni munu we jingal ke nam saka minu jabi fena bashi fashitala allo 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 ita ni jam kan wele ka bom ale kan ke jubsra jafa ame ka du ka kelen na bele de fo allo allo to ka duma jam duma kan wele ka bom ambi fo ya kimo juma nga jam kan da kun kan
Allô? Il faut aller me relavanter à appel Joy. Allô? Allô? On est découragé au tribunal de là. Allô? Allô? Il t'a dit jam ka kabom. Abougar Kris tawo bon la fiabu. Amen la fiabu na la min bela jalen fo itola. No. Aha. Nagala primeiro que da fui wajiri tiga dia tereng no. Aha. Pero dina ko na urushi di tereng primeiro mo. Aha. Wala bo ko na la ni ni. Afamna. So jere wa bo tereng no usara ta le bulu kwa. Ko sebe. Wala ko karton le di ma pero dini tereng no. Aha. Wala la ni. Afamna. Wala. Ambifo. Ambe kadu bakat kelenge na bela jelo fu mune wolele ko hakil nata di fota se mune ni ngaluke amawbe fu du watina e alsa ani musa jara di binyo bulu wala sa ka ni ngale no jabi ni ale journaliste sportif ambi fu ko sebe si mo cha be wolele sa ko hakil nata di keranga ne ala doy ni ngalke kalima fam e nasoro penalty ni maroko kunyadu yalma ni réclamation mun kan flani o kuma kewa c'est ka juna fo non peut-être des réclamations qu'on te mais ni Sénégal fana kuma gagne donc est-ce que Sénégal kuma mangonte parce que fait profit de voilà le Sénégal kuma gagne c'est sûr et certain que Sénégal kuma récati de penalty kama ou bien Sénégal kuma récati de kondo aku kam mais ni a Sénégal ma récati de parce que Sénégal gagne na de donc oui aspect fort donc Maroc ka penalty fana atani que Maroc ma jaguari parce que arbitre ya Maroc ka Sénégal na terrain konnana donc ni Sénégal na terrain konnana non la comme il a fait de la arbitre blanc Sénégal joueur mon bora plan le suspend carton la du uma pas de carton dans la dame donc couleur a dépend arbitre ba appliquer ka couleur mi donc carton la du uma parce que bora terrain on parce que arbitre ga yamarate mais donc ka faut arbitre blanc le match là à continuer bon arbitre be match tu va continuer au jaguari parce que le chara fla de kilomètre ko fait terrain konnana chara be ani terrain ko fait charabe terrain ko na charabe arbitre bolo terrain ko fait la charabe kafu de bolo donc terrain ko na charia là ni équipe bora terrain ko na arbitre du job pendant 15 minutes abori ke ka makono like nous moi c'est bien kana donc aller me fier donc les équipes bora terrain ko on déclarer comme forfait ya donc maintenant c'est dans la terrain l'arbitre a obligation de continuer le match donc arbitre le match continue jaguar mais il devait sanctionner les joueurs sénégalais mais bora terrain qu'on a ou la sanctionner parce que wali mi raso arbitre ga yamarate donc oui wali mi avec chara so ko fo arbitre ko ko nyangini carton donc malheureusement arbitre ma OK wali bla singa oui aspect fort aspect flana ni match continue ni ana continuer balia ou ko dépend mina o arbitre ni do ko tukuni ou dépend timing de là donc il y a 15 minutes oui à sur 15 minutes sur match na terrain qu'on a quoi arbitre ma fier là ou arbitre qui a erreur que mais nous on a terrain qu'on a l'arbitre a obligation de continuer le match donc lui il gère le côté sportif donc le côté sportif c'est ce qui se passe sur le terrain mais le côté administratif maintenant il va au kafubulo donc côté sportif terrain est géré on donc décision maintenant ka sura amana parce que nous teme ka sura amana o jabi nga ka terrain qu'on a ça dit nous loi de jeu soso arbitre bi ngi terrain qu'on a mais ni o wala ni so make oma fait avec au cover c'est après le match donc après le match arbitre ka fuito là arbitre ka fuito le match de leur calé fléger là bako abana o arbitre ta bané avec rapport de alpha fana de rapport que commission de match de rapport ta di kafma donc maintenant ni réclamation de mérite tout be quand on mérite tout ta ka à confond rapport là donc ni rapport ta ka réclamation fana la je abi commission ba ka barake donc maintenant il y a ka ko décision fait c'est après le match ou la décision qui est pendant le match parce que pendant le match c'est sur l'arbitre qui est le maître du jeu quand vous présentez ici la décision qu'a terrain qu'on a l'arbitre doit bien décider la conséquence de arbitre qu'a terrain qu'on a donc maintenant 15 minutes c'est également 15 minutes que quelqu'un
Donc nous 15 minutes quelqu'un m'a arbitre le match de continuer, il n'y a pas de problème. Ça quand même c'est clair. Bon, maintenant, ni Sénégal qui gagne, c'est comme Sénégal gagne. Ni Sénégal qui m'a gagné, Maroc me faut parce que Sénégal me récate là-dedans. Maroc fait la cama. Kafka article 82, article 83 là, on va préciser surtout l'article 84, on va préciser qu'il y a qu'à faire. Ni équipe ni bora terrain qu'on a, là on équipe qui bibé. N'a sur l'équipe de gagner par exemple là sur Sénégal ga bidé ko Sénégal boira terrain ko nana ka sur aka bibé non donc Sénégal de ka match perdu Sénégal fait le 3-0 de donnement il y a possibilité de gagner bon là ya sur ko Sénégal be bon wadi na sur Sénégal bolé ko non il y a éventualité de gagner là sur ko Sénégal bolé na terrain ko sur Sénégal Maroc ka 1-0 Sénégal là match bana ou 1-0 ka Sénégal du boira terrain ko nana donc si le Sénégal perd sur tapis vert Maroc résultat sur le terrain ko nana au résultat de bita ka barakena mais rarement il me voit plein de dos n'a gagné un match là n'a pas gagné un match là plein de dos parce que Afrique du Sud tala en 2016 il y a Sénégal plein de dos parce que Sénégal vous l'avez gagné Sénégal vous l'avez c'est Afrique du Sud malgré ce penalty là vous avez gagné mais le match qui là Afrique du Sud gagne au dehors Sénégal est plein de dos Afrique du Sud comment donc plein de dos madame le ballon dans la vie donc avec Chara de fana qu'on a quelques mois de fana bala mi manque au wadi qu'on a peut-être à classer à ta bala bon maintenant il y a gars comment abita bala mais moi je dis c'est pas sur la claque à plein de dos voilà et kuma jombi bulu ka fo kerengere nya la hakille jume décision yerka yere hakille se ka jume bon le décision na be chara bato ko fo donc akato chara bato minen ko nana mais résultat sportif c'est vrai na faka bon ko sebe mais mo shikana chara so parce que wala mini a des indiscipline ko fo bon indiscipline de lié à encourager par exemple le mode de Sénégal ka mo équipe de la voter on mode de la folo bon Sénégal a follow mais quand on a un sang ni Arago Mali Maroc de finale là ou Mali de Maroc de finale là et nous Mali a mis check à bord avec cette journée na fana katiki dai ka banga bo donc à la nyana kuma ta sora c'est la terre qu'on a est-ce que sanction c'est à Mali kama parce qu'il y a eu un cas de jurisprudence donc Sénégal tay ni kan akem misali pour que mo ka famille ka fo bon temps émotion fait c'est vrai mais charia de fana be ala an ga jado charia an ga charia bato parce que faut vraiment ni charia ta là donc il fait pas de à titrania fait donc on va dire CAF là parce que déjà on a des préjugés contre la CAF chama même CAF président à Oureka l'OCB aller à Koumani mo chama bon ça c'est naturel il faut encore faire tourner il doit se donner non depuis quand madame Abou Koula ka ko Maroc bina namara ke ka di parce que final il regarde le Sénégal pour commencer à faire le traitement balaka kana le traitement balaka c'est pour préparer les gens à toute éventualité bon maintenant voilà Sénégal signé comme Brissa Nyarami ou signé comme Boli et terrain qu'on a bon c'est des pratiques à décourager franchement ou quand à décourager pour que à quel moment on a quand tout parce que baragara bena charado compétition bena charado anga charala bateau de fanaka bon tout n'est pas perdu parce que Sénégal a requêté de Tasla on va attendre parce que kafu de la décision de Tasia Amino au de la parce que en compétition africaine na wider ka match de Okera wider ni expérience de Tunis mais match la var bana match qu'on a mais résultat nous sur là est très bas dans les gafo au kuma tiara mais Tasia ya bo kafu jota la Okera donc Maroc il fana na kanina be fana mais gafo dernier la Maroc ya cheka bo kafu Maroc suspend Maroc est plein de Tasia ya bo kafu jota la mais c'est la diga ka fo peut-être il faut c'est la diabolisation sur ako kele ko nana ka fili ka kuma na ka ko ni bela jeni fe kuma bore ani ama tamu jimisra ka me hagati ni ke bela jeni fe akuni wala sa family bi se ka soro décision ko ko nana hakilla fana ay family soro wala li chamakera ambi refu kerengere ni ala musa jara ina wala ni ke family soro la me kan mo hakki ni na bela jeni fu anga sportif maison ama ni ko am kele ni la bela jeni fu ni Issouf Koulibaly et Boubacar Traoré inférieur ami Abdul Ban Ibrahim Ban ambu bafo ni kenen ka fo ni kenen ka technicien fane o li joro babe jem kay nani o Mohamed Keita Abou Diabaté ale ni Régis Lachaka Koulibaly ambu bafo ka nganya mo ko bela jeni fu Bouya Koulibaly o bela jeni fu ni wore na ambe ka medaw ni ala ya lam sayirana ni erkele na Cherif la jabaran soka aw kambe